Tarawele ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan tarata o tarata ne ni waati sera nɛgɛ kanɲɛ 11 sanga 30 nɛgɛ kanɲɛ 13 an b'an sigi kunnafoni kɛnɛ kan Mɔmɛdi Tarawele lamɛnbaaw lafasabaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo sabu n'i y'a mɛn ko arajo i b'a fɔ ka lafasabaw a kanubaw Mɔmɛdi Tarawele olu de bɛ an galabu ja olu de bɛ an fari foni olu de bɛ an ka baara nege don an na bi baara in tɛ kɛ maasaba baara kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ an bɛ Jakite bolo min ye kunnafoni a kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn Mɔmɛdi Tarawele bɔ jabate an de ye bi kunnafoni lasebaaw ye e ko cogo di k'a fɔ Ahmed y'a ka fiɲɛ bɔ an sen o bi bɛn bɔ jabate naamu ne ko bala cogo bɛɛ di Mɔmɛdi Tarawele joona ne bɛ tigɛ don le Guido sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Seku Kulubali Mɔmɛdi Tarawele a ko est ce que min ye an ka cɛfini donbaw ye Bɔkari dongo don e kibaruya duman sɛbɛnnikɛla ko min ye Diripa ye Mɔmɛdi Tarawele a ɲɛmayaso u ye laadala kuma sigi Bɔkari ni k'u da don wulikajɔ min kɛra an ka cɛdenw fɛ wulikajɔ duman sɛbɛnnikɛla ko dɔɔni o tɛ tɔ to foyi la a ko n'i ye Diripa ɲɛma lajɛ Colonel Solomani Dambele Mɔmɛdi Tarawele a n'a ka jamakulo u yamaralen bɛ kunnafoni n'o de bɛ an ka cɛdenw kan Mɔmɛdi Tarawele u ka se ka santalama kunnafonidilaw ye malidenw k'a dɔn mun ni mun kɛra sɛbɛnnikɛla ko kunun ni k'u kun pasipasalen don bi min ye Diripa ye ale de kɔni bɛ ka baara jɛma jɔ Mɔmɛdi Tarawele ka se ka bɛɛ lajɛlen bila a ka minɛn kɔnɔna la a ko Diripa ɲɛmayaso Mɔmɛdi Tarawele ko n'a kɛra u b'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn min ye kunnafoni di waati ye ni ka santalama an kunnafonidilaw tulo kan sɛbɛnnikɛla ko a ko ntɛnɛn don nin kɛnɛ sigira Diripa la min ye Colonel Solomani Dambele ale ka yamaruya kɔnɔ Mɔmɛdi Tarawele a ye kuma daminɛ a nisɔndiyalen a wasalen min ye tasibila ye k'o ta ni ka maa fatulenw sɛgɛrɛ maa minnu bɛ n'olu joginen bɛ ni ka tila ka nɔgɔya kɛ ka ɲɛsin olu ma k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara min na Mɔmɛdi Tarawele ko baara ncinin tɛ lakana baara fɛn man gɛlɛn ka bɔ lakana baara maa kelen ko tɛ faso ko don Mɔmɛdi Tarawele ko armée bɛ ka sanayɛlɛn fɛn o fɛn kɛ n'i y'a lajɛ jamanadenw ka dɛmɛ ni dɛmɛ bɛ a la a ko ni jamanadenw ka dɛmɛ tɛ yen Mɔmɛdi Tarawele k'olu yɛrɛ tɛna se ka ni jɔyɔrɔ ko in kɛ koyi a ko an bɛ ɲɔgɔn dafa de sɛbɛnnikɛla ko Colonel Solomani Dambele a y'a yira k'a fɔ armée ye wulikajɔ min kɛ Mɔmɛdi Tarawele min ye nin waati labanw ye opération 22 ye Bɔkari min ye sana pankuruw ye u bɛ wuli cogo min na u b'u kalen u bɛ wuli cogo min na u b'a suru kan min ye Bamanciw ye k'u fa Mɔmɛdi Tarawele i b'a ye k'a fɔ baara kɔni a jamɛ an ka cɛdenw la nin waati la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye opération 22 tɛmɛnen kɔfɛ Mɔmɛdi Tarawele n'i y'a lajɛ mission 20 bɔɲɔnko u y'o fana dɔndɔlenba kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ Bɔkari min kɔni jugu ye u dagalen bɛ wo minnu kɔnɔ u dagalen bɛ tufin minnu na u y'a fili u kan dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye an ka avion ye Mɔmɛdi Tarawele u nakun tɛ so parlant ye dɛ u nakun tɛ k'u cɛ kaɲi duguma Mɔmɛdi Tarawele tile tɛ bɔ ka tile bin abada n'u ma wuli sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko n'u wulila Mɔmɛdi Tarawele min ye drone ka kunnafoni b'u bolo Bɔkari min ye Bamanciw ye u b'u ɲini ni ka taa suru kan Mɔmɛdi Tarawele min kɔni ye su ye o de folofololen bɛ Mali tufin bɛɛ kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla ko Mɔmɛdi Tarawele n'i y'a lajɛ min ye Colonel Solomani ka kuma ye a ko nin waati labanw kɔnɔ o kɛra sababu ye Bamanciw tun kɛn bɛ ka maa minnu ka misiw minɛ u la Mɔmɛdi Tarawele min ye misi 77 ye a ko ba saga Mɔmɛdi Tarawele o min minɛna dan t'o la a ko n'i y'a lajɛ terroriste min fana minɛna k'o fa Mɔmɛdi Tarawele o bɛ t'i jɔ terroriste 62 la Bɔkari bolo taara ka da min kan ni k'u minɛ k'u ɲininka u dalakana mun y'aw bila ni danajuguya wale la mun y'aw bila tɔɔrɔjugu tali la ka da an ka jamana kan maa 42 yɔrɔ in dɛ minɛka ɲininkali ni minɛka datuguli u bɛ se k'u ɲininka nka n'u tilal'o la a ko tɔw kan ka kɛ cogo min na o tɛ foyi ye o ye sɔrɔfo ka baara ye o e kɔni b'o tɔ dɔn anw tɛ Bamaci balo armée ka kuma bɛ fɔ maa ye nin yɔrɔnin de bɛ f'i ye o n'o tɛ u bɛ da k'u kantigɛ i b'a fɔ ko seliba saga foyi tɛ bɔ a la i tɛ b'o kalama droit de l'homme ka wuli ka jɔ an mago t'o la sɛbɛnnikɛla ko Mɔmɛdi Tarawele min ye kɛlɛkɛ marifa mun minɛ olu la i b'a ye k'a fɔ PM 3 Mɔmɛdi Tarawele ka taa bila mobili 5 la a ko moto 34 sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye mugujugu pɛrɛnw ye minnu bɛ kɛ sababu ye ni ka mini don an ka kɛlɛkɛcɛw ɲɛ Bɔkari o 13 bɔɲɔgɔnko u y'o salo nɔfɛ Mɔmɛdi Tarawele ka taa bila u mago ɲɛ minɛ sɛbɛn wɛrɛ mun na a ko
kunjilita ban sɛbɛnnikɛla ko min ye colonel Sulemani Dambele a ko Mali armée dongo do tɔgɔ duman dongo do kunnawolo o tɔgɔ ye ko foli o de bɛ ta ni ka anw population sɛgɛrɛ anw minnu ye civil ye anw de bɛ kunnafoni ta ni ka di armée ma ni ka armée kɔkɔrɔma don k'a dɛmɛ a ka baara la jan ko kɛlɛbolo mun bɛ nin waati la n'o ye opération kɛlɛtigi ye k'o ka farin u kɔkɔrɔma donnen don min ye opération kɛlɛtigi u ja minen don u tɛ siran foyi ɲɛ hali ni jinɛ bɔra k'a jɔ bɔgɔ de k'u b'u k'a kan ha Mali han tɛ siran koyi sɛbɛnnikɛla ko o dɔrɔn de n'i ye kow taabolo lajɛ a ko min kɔni ye dɔɔni o dɔrɔn de ko hali an n'o cɛ man jan ka bɔ k'an jɔ kɛnɛkisɛ jalan kan Banmanju bɛ yɔrɔ jumɛn na u bɛ ɲini ka dɛsɛ u la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le Guido kɔnɔ Segu Kulubali ale ka sɛbɛnni don Segu Kulubali ka fara Guido maaw kan wajaba t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko ten ko bakɔnɔ jɛgɛ n'a y'a tɛnɛ kɛ ba kɔnɔ n'a ye n'a sɔrɔ a balocogo o fɔ mɛ a ye siga t'o la n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le républicain n'i y'a ta k'a lajɛ a Gibo Sogodogo n'i y'a ka fasiri ye min ye irisiw ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira taamabaa ye n'o y'o ka ministre des affaires étrangères ye Sergei Lavrov ko a tɛ taama n'anw ka jamana kɔnɔ wa kabi kunun ko a ka pankulu o cunna anw ka aéroport international Modibo Keita o kɔnɔna na min ye Sergei Lavrov ye a nali anw ka jamana kɔnɔ a ko a bɛ kɛ sabu ye ni kura ni filanitɛriya min n'o bɛ irisi jamana ni faso Maliba ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la anw ka cɛmancɛ fɔ ka ɲɛmaw olu nana ni kura fiyɛli min kɛ anw ni irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya la ka se k'a ko ni k'a dili don n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sergei Lavrov ka nin taama ye a bila an bɛ minɛn caman kɔnɔ n'i y'a lajɛ min ye an ka teriya o dili don kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka kanango ye n'o ye défense ye sécurité ye o bɛ se ka don bala cogo min na minɛn dɔw kɔni nana halisa minɛnba kule minnu n'olu bɛ irisi jamana ka bolo kan o bɛ se ka bila Mali ka bolo kan cogo min na filaninteriya hukumu kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye sanni feere ye ka se ka o fana ni k'o ye an ka bonya o fana bɔlen koyi min ye anw ka seko ni dɔnko ye o bɛ se ka don bala cogo min na n'o ye culture ye o fana bɔlen koyi Sergei Lavrov a ka nin taama n'o ye tile fila taama ye badenya taama jamana fila u tɛgɛ ka se ka di ɲɔgɔn ma bawo irisi jamana y'a jira k'a fɔ n'i ma ɲɛ k'i bɛ jamana dɛmɛ e kan k'a dɛmɛ i seko n'i damajira la o y'olu naka ye o naka in fana jan bɛ Maliden ye koyi bawo minɛn minnu n'olu b'an bolo bi n'an b'an disi gosi ni a ye e ko o irisi jamana a ma kɛ sabu ye ni k'a sabuya wa bawo hali n'a sɔrɔla marabaajugu o kun kɛn bɛ ka karangada sɔ anw ye anw tɛ se ka minɛn san maa wɛrɛ bolo wa n'an k'an b'an ɲɛsin maa wɛrɛ min fana k'an bɛ minɛn san i b'a ye k'a fɔ u ka munumunu yɔrɔ bɛ caya nka irisi jamana kabi anw y'an ɲɛsin olu ma ko aw diɲɛ don o don anw ka finitigilakaw olu kɔni t'a kɛ mɛ sanayɛlɛ sɔrɔli bawo min ye jamana den ye min ye lakanako ye o kɔni b'a la ka don bala don n'a dugujɛ min ye bamaji ye k'a kunti k'a dafara u dogow bɛ wo minnu na k'a ɲɛw bɛɛ lajɛlen ka taa don a la ko o pankulu minnu bɔ mɛ irisi jamana ka bolo kan ka ɲɛsin aw ma o ma kɛ sabu ye k'o baara ni k'a sinsin wa min ye Sergei Lavrov ye a ko k'a ka nali faso Maliba kɔnɔna na a nali bɛɛ lajɛlen kɔni b'a fɔ ko tare a bɔla a ka so a nana a ka so an ka ministre min fana bɛ yen n'o ye cɛja ni tɔgɔja ye n'o ye son excellence Abdoulaye Diop ale min bɛ taama na faso Maliba ani jamana wɛrɛw cɛ sira taamali ale min b'a la k'o baaraw kɛ ko a nafura dama ni ministre so in na kana bugɔ sisan la cɛmancɛla fo ka nin furancɛ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ kunnawolo o kɔni sɔrɔla Mali fan caman fɛ k'o sɔrɔla diɲɛ seleke naani kɔnɔna na ka ɲɛsin anw ka Mali ma Mali kun t'a la ka bonya nka bibi na bɛɛ lajɛlen bɛ Maliden bonya Maliden cɛman ni musoman an bɛ taama i n'a fɔ ala ma hinɛ Muammar Kadhafi la an t'a la an kunkolo jigi an kunkolo yangalen don an bɛ yɔrɔ jan de filɛ bawo n'i y'a lajɛ maa caman kun kɛn bɛ k'anw ka jamana ni k'a kɛ batɛmɛsira ye o banna pewu min ye irisiw sababu ye u ni faso Maliba ɲɛmɔgɔw ka tɛgɛ ci ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ nin taama in ni ministre n'a seginna ka taa irisi jamana kɔnɔna na n'o ye fédération de Russie ministre des affaires étrangères Sergei Lavrov ko caman wɛrɛ bɛ yen minnu bɛ na bɔ nin kɔ kɔnɔ min n'a bɛ se ka kɛ nimisi wasa ye waati ni don nataw kɔnɔna na ka ɲɛsin faso Maliba ma maa bɛ se k'a fɔ Sergei Lavrov ministre fédération de Russie ka ministre des affaires étrangères a ka nali anw ka jamana kɔnɔ kabi kunun kana bugɔ bila a k'a ka taama k'a bɛna kuncɛ ni fɛn min ye o de ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta o kɔni a kɛn bɛ ka audience ɲini o fɛ n'a n'o bɛ taa ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya dibi ko minnu bɛ yen
ani gundola ko munun be o ka se ko fo ɲɔgɔn ye dɛmɛ bɛ se ka don faso Maliba ma cogo min na ka taa fɛ ka fara kɔrɔlen kɛlɛw kan o ko a bɛ se ka yanga bonya cogo min na ni mun ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ le républicain kɔnɔna na a k'i bɛ sogodogo a ka fasiri bari an ka taa o laban ye boli ye min ye providentiel la sɛbɛnnikɛla bari o de ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka sɛbɛn n'o ye la rédaction ye bari tɔrɔ de o ko min kɔni ye adamaden ye bari a tan ni waatu bɛɛ lajɛlen kana to ni ka saya maa kɔnɔ bari tɔrɔ de ɲuman dogobaga bari ko ye fitiriwale ye sɛbɛnnikɛla ale y'a yira k'a fɔ cɛkumaw bɛ Mali kɔnɔ bari tɔrɔ de o ti ban fiyewu sabu Ala kɛmɛ ka Mali dan cogo min na bari min ye dusukolo min ye hakilina ɲuman baara ɲuman jamana kanu bari Ala kɛmɛ ka jamana in sɔn cɛkumaw la sɛbɛnnikɛla ko a ko don bɛ ni a dugujɛkan don ale kɔni wulila ni ka taa sɛbɛnni kɛ maa min kan ni ka ɲininka dalakan na o de ye maître Solomani Sangare min ye Bangonikaw ka maître Solomani Sangare sɛbɛnnikɛla ko a ko gansan tɛ ale wulila ni ka taa cɛba in nɔfɛ wɔtɔre ni ka sababu kɛ a bolo nɔ ye ni ka sababu kɛ a ka hakilina ye ni ka sababu kɛ a ka fasoden ɲumanya sɛbɛnnikɛla ko a ko foyi tɛ kɛ gansan a ko min ye maître Solomani Sangare wɔtɔre de a fa dugu ye dugu min ye o de ye Ncɔla ye Ncɔla ale bɛ ɲɛna o marabolo la ɲɛna ale bɛ Sikaso fɛ Gana siga Gana do Jondo Chamajara fanga president Jondo Hashimi abe bo region mena mu me da sake o be fanu me o ke ma da mana region onge angata o be fega mun fo la sisa e be fega mi fo e bo fo en sake kana kuma donda e de ya kuntiga o ngi kana kuma tani sebe bo do de o kuma sebe digela ko ako min ye dangoroba ale ko ni wulila ni ka ta no fe bori ni ga kalmu ta ka nyininga nyinigali gonzante sabu ateme ka yi tasira do ka bortore akaka akasika nyefoli ke malido ye bortore min ye tasira jele tasira nyuma min ye faso kanu tasira ye ako ale bange dugu bortore min ya fadugo de Ncɔla ye ngani ale yɛrɛ lajɛ ale bangira min kɔni ye Bamako ye bortore iba ye ka fɔ ale ye Bangonika ye Bankoni ezɛgɛnɛkɔrɔbugo bortore min kɔni Bankoni ya kanu ba dusukuna yen kada ye bortore commune kada ye bortore jamana yɛrɛ kada ye ako ale ka baara bɛnbɛn min ma ale ye conseil juridique ye DNGM na ni DNGM ko fɔra o b'an ka dugujukɔrɔ nafolo ko fɔ ako min ye olu ka sariya ko ye o ɲɛmaya bɔgɔdi o baara bɛ a bolo bortore k'a to baara kɔnɔ a ye hakilina caman ta min ye fasoden ɲumanya hakilina ye ɲɔgɔn dɛmɛ bortore hinɛ ani makari ye bɔgɔdi a y'a yira k'a fɔ sɛbɛnnikɛla ka kuma la a ko adamaden sogo tɛ dun kɛwale de bɛ dun a ko ale maître Solomani Sangare Bangoni Zɛgɛnɛkɔrɔbugu maître Solomani Sangare bortore k'ale diɲɛ ye cogo min na bortore o de ye adamaden bɛ se ka ko kɛ i yɛrɛ ye i jilaja k'i kɔfile mɔgɔninfin ɲɔgɔn na adamaden bɛ se ka nisɔndiya fɛn fɛn ta k'i yɛrɛ sɛgɛrɛ i jilaja i ka se ka a ta ka mɔgɔ wɛrɛ sɛgɛrɛ ale ye diɲɛ ye k'a bila o minɛn de kɔnɔ waati kunkurunin an ka mago ɲa kɔnɔ badenya ni sinjiya kɔnɔna la o tuma min ye ale ka hakilina ye a ye kalan min sɔrɔ a bangebagaw bolo a ye dɔnniya mun sɔrɔ bortore Ala kɛmɛ k'ale garisɛgɛ don baara min na ɛlɛ ni dɔwɛrɛ kɔni ta ale ye se wɛrɛ ta ale ye bortore ni a kɔfilɛ a balimaw la a y'a yira k'a fɔ ale ka dugu n'o ye Ncɔla ye bɔgɔdi lakɔliso kun tɛ a kɛra sababu ye min ye lakɔliso k'o ɲini ka taa n'o ye a ma bɔ a yɛrɛ kun wari la koyi a ko min ye olu ka code part ye n'o ye dugudenw ka nafolo bɔta ye o ye wajibi ye n'o bɛ ti jɔ sɛfɛ wari miliyɔn 20 na a ko ale kɔni hakilina ta b'a ye nka dugudenw bɛɛ lajɛlen bolo don u kun ni k'o nafolo bɔ ka bila banque kɔnɔ min ye partenaire ye ka galabu ja partenaire ka nisɔndiya bortore k'a yira k'a fɔ u sɛbɛ dɔn wari u ma munumunu salo don ko la koyi n'o ye APA Mali ye u y'a yira k'a fɔ min ye APA Allemagne ye a ye na joona joona sɛbɛnnikɛla ko tigi de bɛ a la maa min bɛ APA Mali ɲɛfɛ n'o ye Abi Damele ye madame Abi Damele ale kɔni y'a ye k'a fɔ maître Solomani Sangare sɛbɛ y'a ta ye a k'olu bɛ mun de ma kɔnɔ joona joona n'u t'a bolo ma gɛn bortore ni k'a ka hakilina sabati kilasi 6 direction salle de réunion ɲɛgɛn ka taa bila clôture la
la min ye école makamana karama ye bɔtɔ n'a musaka bɛ ti jɔ sefa wari miliyɔn 90 ani kɔ la maître Solomani kɛra sababu ye ni ka taa n'o ye a ka dugu la sɛbɛnnikɛla ko o t'a bannen ye wari min ye dagabana misiri ye misiri min sa ni k'i to a kɔnɔ yakili tɛ jigin Bamako la wari a kɛra sababu ye ni k'o jɔ a fa dugu la bɔtɔ fana dɔrɔn tɛ a ko jiko gɛlɛya mun tun bɛ yen ji ɲuman sanuma o sɔrɔli ko tun ye kataba 4 ye bi na i b'i to bolon furancɛw kɔnɔ i bɛ worobinɛ kɔnɔ i b'a munumunu ji bɛ sɔlɔ cogo min na a bɛ sɔlɔ ten a ko fana dɔrɔn tɛ sifinnakaw olu de bɛ dugu ja bɔtɔ min ye maître Solomani Sangare ye olu tɔgɔla yɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na mugu dun tɛ barafɔ sa bolo bɛ n'a da yɔrɔ dɔn ni k'u ka hakilina k'u jidi ka na ni bɛn ni kɛlɛ dugu kɔnɔna la i b'a fɔ ko denmisɛnw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ n'o ye maison de jeunes ye a kɛra sababu ye n'o bɛ ka jɔ nin waati la o santier yɛrɛ b'a 12 la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye éclairage public ye maître Solomani ka dugudenw bɔ dibi la Bukari Traoré ni ka u bila yelen kan a ko ni donna Ncola kɔnɔ bi su ma ko i bɛ ɲininkali de kɛ k'i bɛ Bamako wa sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛn kelenya min ye adamadenya ɲuman sabatili ye bɔtɔ ka ŋaniya ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen la i b'a fɔ maître Solomani Sangare sɛbɛnnikɛla ko a ma da o dɔrɔn ma dɛ a yɛrɛ ka dugu a yɛrɛ sigiyɔrɔ n'o ye Bangoni Zigɛnɛkɔrɔbugu ye a kɛmɛ k'i kɔfilɛ o fana la bɔtɔ min ye pavé dɔ dara yen a kɛra sababu ye ni ka bɔ Bangoni Zigɛnɛkɔrɔbugu gitɔrɔn da misiri kɛrɛfɛ ka taa bila min ye arazali gitɔrɔn kunna bɛɛ lajɛlen y'i bolo don i kun ne ka contribution kɛ ka min ye a nafolo kuruba ye maa min ye a lajɛ ni ka dugudenw fara ɲɔgɔn kan i b'a fɔ maître Solomani Sangare ye bɔtɔ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ maître Solomani Sangare ka kuma tɛ se ka fɔ ka ban ko ye sabu cɛ mun don bɔtɔ ka hakilina ka ɲi fo k'a dama tɛmɛ baarakɛla don dusukolotigi don a bɛ maaw fɛ a b'a yɛrɛ fɛ bɔtɔ bɛɛ lajɛlen ka k'a bolo bɔtɔ a y'a jira k'a fɔ ko baara kɔni ko de bɛ adamaden mɔnɛ fa o tuma min kɔni baara kan cɛsiri bɔtɔ k'an mago bɛ fɛn fɛn la n'an y'an cɛsiri k'an b'a sɔrɔ don dɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ providentiel kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Bɔjawatɛ providentiel mɔɔw an bɛ u fo hali o kɔtɛ a ye n bila mɛn ka kulusi jalasiri o b'a sɔrɔ i b'i ɲinw de bolo nin ye tiɲɛ ye n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Mali horizon Mali horizon n'i y'a lajɛ maa min ka fasiri don o de ye Lamini Bagayogo ye Lamini Bagayogo ko jɔnni kɛn bɛ ka l'ordre des architectes n'o y'an ka sojɔlaw ka tɔnjɛkuluba ye a ka taabolo sariya bolo min ni UEMOA jɛkulu kɛn bɛ ka o laɲini ni anw yɛrɛ ka jamana n'a y'a tɛgɛ nɔ bila kabi san 2013 n'a bala an bɛ an ka secrétariat général du gouvernement o kɔnɔna na ko jɔnni kɛn bɛ ka karangada suwa sariya bolo in a bɛ se ka lawaleya cogo min na k'a bila an ka jamana o sariya bolo o kɔnɔna na n'i ye ko in lajɛ min ye wulikajɔ ye o kɔni bɔla ka kɛ ordre des architectes fɛ minnu kɔni bɛ wulikajɔ la waasa UEMOA n'o ye Union économique monétaire ouest africaine ye ni anw ka jamana o ni anw ka jamana yɛrɛ y'a tɔnjɛkuluba in a tɔnden dɔ ye n'a ye tɛgɛ nɔ bilali kɛ ka ɲɛsin anw ka sojɔlaw ka nin taabolo in ma a taabolo bɛ kɛ sababu ye min ye jamana o jamana n'olu bɛ UEMOA kɔnɔna na olu jamanadenw n'u ye sugubulon sɔrɔ sojɔko sugubulon n'u y'a sɔrɔ faso Mali b'a la u bɛ na ni ka n'a jɔ karatiw la niritɛ u la a bɛ o bɛ cogo min na dɛ n'anw yɛrɛ ka mɔgɔw fana y'a sɔrɔ ten olu fana n'u kunda UEMOA jamana wɛrɛw kan ka taa u ka sojɔ kɛ k'a sɔrɔ karama u sɔrɔ nirima u sɔrɔ ko nka ko min ye bɛnkan sɛbɛn ye sɛbɛn min ni nanzaraw ko k'a ratifié ni jamana faso Maliba ɲɛmaya bulon n'a y'a tɛgɛ nɔ bila a tɛgɛ nɔ bilala kabi san 2013 o 2013 kana bugɔ sisan la taama mɛnɛ sisi ma bɔ waati o waati ni architecte wulila u ka jɛkulu ɲɛmaya bulon n'a wulila k'a bɛ ɲɛɲinili kɛ ko in na i b'a ye k'a fɔ ko in balan bɛ wo dɔ la nka min ye secrétariat général du gouvernement ye o kɔni tɛgɛnkɔni sin bɛ ale de la ko mun kɛn bɛ ka ko in ni k'a balan dɛ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ waati dɔ la o wulila ka se anw ka premier ministre Jabala la k'a kuma ɲɔgɔnya premier ministre yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'a na taa n'a ye an ka ministre ka laadala ɲɔgɔn ye o kɛnɛ kan ka taa sɔrɔ la min ye kabi waati jan min ye kabi san 2022 i b'a ye k'a fɔ conseil des ministres o kɔni o ye wulikajɔ kɛ ka yamaruyaw di k'a fɔ min ye ordre des architectes ka nin taabolo a ka se ka ta UEMOA jɛkulu ka hakilinaw na k'a bila anw ka foroba sariya bolo o kɔnɔna na n'o y'an ka constitution loi nationale ye wa n'i ye ko in lajɛ a ko kɔni tɔn bɛ bisi basa la wa premier ministre y'o layiru min ta architecte ninnu ye dɛ a tilala k'a b'o ma ka tila k'a kɛ conseil de cabinet o conseil de cabinet o ko ordre des architectes ko n'o ye sojɔlaw ye olu o bɛɛ lajɛlen o tɛ olu ma fiɲɛ ye o ka kɛ conseil de cabinet nka olu ka laɲini ye fɛn min ye o de UEMOA ka sariya bolo bɛ taabolo min fɔ olu ka bila o minɛn kɔnɔna na nka n'u ma bila o minɛn kɔnɔna na a bɛ kɛ gɛlɛya ye wa ko an bɛ donnin de ko bi n'i y'a ta k'a lajɛ jamana minnu bɛ yen n'olu faso Maliba jɛnna
bena ka sebe integanobla o dobe taliga ko wari jamana ka kata se Senegal ma Niger olu ko nimbala ka ko ni ka waleya ni sugu blo wulla sisa fa mali ba kono o sojolo no o architecture olu bena kana yan sugu blo tani ka ke utaye on architecture sigilen yana ko yele ma ko joni mona do on mawda o tawa jamana marabawo yiwa ni wuli ka joma ke ni amake jona ka wuli ka joke kan yeshi ni tabolo nunuma sharia munumbe no kembe ka balado nununga wuli ka jola anuga bara bulu da chugo nyumana no yanga sojolo nangu mako lord des architectes du Mali o ka wuli ka jo akase ka ke uma here ka laba ka be yini ka bonede bawu ni ya laje mi benaye kata se etogoma ulu fana wuli me ka sharia bulu ni ka ta ka baro damne ulu yere an ga fazo maliba an ya tege nobla ka to bizi basa ne solo salala nunun bela jile jamana duru ulu be yini ga teme an ga jamana yere ko yel ma ko sugu blo mana wuli ga jo bibina an ga mawbe se gu kambo anofewa no e marché d'appel d'offre ako ka be geleya ka kaleje jinyama jolena architecte ga koy no yu ka geleya yi abala ma ke yoromina secrétaire général du gouvernement tege ngoni shimba ulu dula foro na bala mei u ka fere sugu bege u ka se ka bloka mna ko nana wana ma balai mami ngeme ka karanga dashwa sabai koroko la walaliye ati sebo akoka nununga se ka bloka hage ko ni ngwe sabai sabai na ya sama ka bo Mali horizon ko nana lamini baga yo aka fasiri Jeka pub kaka firfan la kodon nege kanye tan flasera Bamako ka fo jiginew ka bonya masegi be awye boje bate namo aya tote nota besa na tola ta be jatigi ne ko bala ci ko bedi Kalim info sebenikela bodi odi fene la rédaction yi wotore ako esigei e ko tona be mala Bamako blene wotore matni kalenga fo maninke bodi dombalia do sebenikela yira ka fo e kati commissariat la wotore minye commissaire divisionnaire de police Sori Ibrahima Sangare wotore naledi konimbe premier arrondissement na kati anaka chedon u ye bolo ta ka da falisugo ferela do ka sebenigala ko wari nintani kuma meko folo ye ni memme wati bela jelen kono anka jamanen kono ma dawdi be bortore ngake bana ye kile gandre dire fe ganna folo soro nyetugo ni yele mako te Allah ni jama be sanga mako tola bortore min ka di nyin kelin pew ngodi bolo da yere sako wole kelaw bori ko di kachan jamanen kono sebenigala ko ako minyini maduru ye bori tigata raka daw kan koy mamunu ka bara ye muye badi o de ka yala minye mo ka fale ninku mine ka bo jurula wal mamunu folo lembe ninku mine ka tanu ye badi nu tara nu ye dudo bu bulo min ko ni fale nu no bisungu boku be ninku kantigati Allah fale nu yu kante badi de min ko ni fale soye bori ubisinga fali nunu buso bori ninka sugu laje bori de segaskali bati yoro munu na ninka fali nunu boro kono ninka tana ye bori walma dibiso munu be ninka falu do boro kono komi ye dodun naga akai ye dodun na sebenigala ko fotrore min koni nim che durie bori abi ko mu mena mauka nga min koni ye dombe zonta ye dongele fentigi we waro mi men gawana ganin goina an balaga nunu tara sugo sana wa ta karsa fe ha karsa busheke karsa goni alega sugo kaine we ba soro ni sugo de balaga fere mi tato afla ganga sugo era be bulika jongora bara natabaya karsa ga sugo kai nga karsa ga sugo nyuma ya oti ala de faraunga botrore sebenigela ko bogade kabene ni kunafoni afolo la bore minye aklina juru chani no ye lutura ka somi sabu ko mana ke tugo ma do bi somi jona bore uya ye ka fo sugo do ko nimbe ka ye sugula sugo nunu nyeble lembe chori mishi sugo ye sugo dombe bore minye saka sugo dombe nyame sugo dombe ga sugo blema chori bore minye gonjoro ba sugo te bore obina ke sugo jumei minye la somi ni kelaw ye ya jatemine ninka dodolma ku kungolo firifiri bari umaseka sonfio min koni ye kunafonu ye achari la fuka da police la ka ukloka bari ka yera ka fo sugo do koni be ka ye sugula aye wuli akasekele baro boloda bari min yo sekele kenadi dalela mami fede o de commissaire divisionnaire no ye Sori Ibrahima Sangare premier arrondissement nyema katika fe anaka chedo bari trawde ibai ka fo ka chede
dobe no chef BRI lieutenant Burama Etulema ni beko ma ko zote zote ale ko nte ko mna ka dabla wato de atimina kadi zote ko aka kompoli mo kompoli isigi dore kan naje mina munumuno klefla na be jabi di mo sa zote ya munumuno wato de asna ka bolo taka damba duruka ma folo kame ku to do berala BC ale bolo la barakalai ma boy AC ale ye moto et taxi bolla ye LC ale ye bagamara la ye BC ale fene bolo la barakela ye ma laban o ye AC o fene ye moto taxi bolla ye donc moto taxi tigi nunu ne ba ta na fagala a gese bon ko kuma flani ya ande ya fuma fami sebenigala ko bo torole minye nim chadure umnale bogari minye zote na le shaberi ale koni yu bo bishi bogari usina ka jongo ala foti ko on tanye chien koy on ben na folo nyini ne lade fali munun be namba fa yira ta dun koy ameta fere mo dadmani dadmani sebenigala ko min ko ne chaduru be ko ne jongo ala fo donc mani min be kula so be kula o ko so ko tle gawu yira la min ko ne zote sa keme ka bara donc ba ay penata ni ka di aka kompoli mo o kuma bara mi ni kompoli o kalfa la bara nyesoro la min ko ne kompoli ale ko fina yira ka fo se mun be uluye o de sikasikali ma min be jalaki ko ni ka bolo taka daka atoye critique la wiye uni min ka kan ulu de bo dauka ulu kan nunu kan ga saka sola sa ay o fina ga jugu sa ay anda ya fu ma o ka jugu sa wa ka mene bila foto mi sa me jaga de du yesu ko haramu no mbola sogola ni yesu ko ibolo do na ba fo de suko kadi to na ba do ne ka dam na bi yesu ko bla la men kelo gel mesere ni yesu ko ibolo do ba fo ni kele ka no ni ngo yesu ko bla ni ndara na la segaye ni ndara saga wal ba min za e yaro ko ni sega to la o kuma kara fly kuna mun flani ay mi bo kalum info kono aka bi bolido boja bate kalum info ambe ufo ni yente ga do ni sembe bo sembe no ka mako el la sirene la sirène mami mambe bi sirène kono ode ade Abdurrahman Dugure ni ataka laje eko apmante anga gwadolo ga nasasigi o geleya kawa ni ataka laje ako ko mi garo muso ga nasasigi bibi na eko ajude shwa me wa wal man na folo mbe do de la bolige wani e korofo laje bela jele nyabe shi fen folo mina ode mamunu mbeta dad munin fenunu nika utaka bu usene orola kana no e fa ba kon ulu dlome femina ode ko etaji ko so de kagele ta soro ko sa daina ibaye ka fal nasru la chama mabo ala do ni ngoni o sama na ka botaji so gona wani ya laje anana soro feve so ko yele ledo alisa ulu so bu chogola ko yalla mako jamana maraba no e chama do fanga nyama oye ube wuli ka jola de ko ga ku tesri alisa wasa miye jamana do ye ulu be saka lafiya soro sigi yoro la chogola misali ay misali ta marabulo sabanaga no sika so rejo ako ko bibi na anga sika so rejo konnana mi e togo daw ye pom de terre ambo mi nze ko jira ko gafridi ye ko atlo ka bebbi sabala se fawari sika so bi nkana sika bazoro bomoga ya abe bi worola o dublu awo pati sakana pom deri so obe bi sabala bi se fawarla kata sur la faba era kono ya abe ka fere biwo klogele o da matama yelen ko wa ko ni ko in laje ko aunga jamana nyamo o be se ka ferege ko bawu mi e se ka so marai ko mtari no be senai ko o be se ka ferege ka la se faba kon nana mi e so godda de yele ko ka se ka jamana de munu no lu beta dad munu fe no za ka se ka ulu kisi o kololo no gele yama wani ko in laje alisa mi ade amada o magwe aye misali ta femi varaga ode sogogoe idatula sogomi na sisa men ye sogo hakika kuma sogo hakika alebe ka kumoka alisi sogo kwani ko o sogo obedam ne keme woro kata se keme wolom lama ko wakoni ye oku fana laje ulu fana dlombe femina ode ko taji o mimbe do bulmavona kata mishinu nu nyunga bo o baloro la kana nu yu fa yorola kerengere nya fa ba kono ko fana ko jati de bala kamne sogo koga ko wako kabi sogo na sela keme woro keme wolom lama kama ji gabo endu kata la anda fe dugu do bei no ye bomoko da fe tugo da nundo ye kibe ta e ka fo mi ye sogo e asongo asebe koro jigi me go ko wa ko muna
o yengaw ani yansigibaw olu bela jelen ndese ga efe ni ka damu dawa no eso ko yi nyingali ko ni ta me ka nyeshi onga ministry mi no nyeshi me ni tabolo nunu ma jago ga ko izuni ko mi ye sura ga fi mai fa ga fere su ko bela jelen tige wasa mi ye onga dala do fa ye no dadu muni fa ye o so o be se ga jigi chogomna zango amala kan se ka nyeshi sungolo kalo mi ma mi ye sungolo e fanja mon be olu be du sungolo ko nana mi ye sukoro laje ka tulu laje mi nono muguye kata se kabama mi moloy tamaro sunta tigani tamaro sa ufana te wajibi de uzazi wajibi ga kanu wajibi ka tamaro ni flablida kanu baka cha ufara bere ko alaga hine anga kira la kisi nama wae ka ayo la yina anga to kala ga o te wajibi ni ye jimi ko baye kosuba ni ko gelara o ko de ko sama na boga femi ntibolo ibo de ka su ne gela sindala Temeniye kana kile na temeniye bade njogo bogari mi ade ko wuli ga joga ke mi ko sa dai na anga jamana nyamau o ye ko do famu ba o ye sharia bolota ka jira ka fo mi onga kaba onga enyo ba kana botuguni aka to onga jamana ko nana wasa jamana do olu ningunga se ka lavia da dumuni fo o soro lisratika ko nana o fona bole goy mi onga korgole akana noro da ka bo onga jamana ko ni korgole mabo mi baga maralo ye olu fana beta baga duguni min sa so gele abadena chama be bo o pri fana na wa ni chama bolo pri la so go munu no lu fana be sanga fa anve o fana so ko ka laje haglila ba ni ko in laje ko agele ka atayoro ka kacha ko ga ko wati ni do na to konnana na bola dawo da fe mi ade fasiri keba ka ni dado ala ni go fana ke fasiri ni we so be so mi na ya sama ga bo ella siren e konnana wotrore sigana fe bo bi ko masuruku kanja amita amejecte fanfɛ ametla ka sinkana o bebe Check up namu daranana dan digali werata ola ne bala to gobe bortore ne ben tiga do junna mande info semenikela bortore minyenye maso la rédaction bortore ko alaka mashiba bortore oti banjien kono ako ekuno bortore kibora jugu mena ka bo jamana fla kono Turki aleni Syrie semenikela ko bortore minye dugugolo yere bori bo masajala ki bali yoro mashi segotoye bori ala be hereda be boneda botore naye minke aramaden garsige watimuna o farala alala sebenikela ko ako kunu kulekane menani jamana fla kono ako Turki noye Erdogan ka jamana botore soroba jamana do nanfulo bu bolo jamana yi adlambe foka damatime ani jamana do fene tenkumbe nyona noye Syrie Bashar al-Assad aleka jamana o fene soroba to jamana ye sebenikela ko unuka soro unuka nafolo unuka setigiya botore alaye uka joya jola botore minye dugukolo mimbe ni ansemba ka so trulemba ka wadi ode flene ka yerere ninka furi ka boso koro wadi minye ni dagabana etaju ye wadi dugudun jombe setu ye dabalitu ye unyebu ka etaju jigintolala unyebu ka so karitolala wadi minye kulekanye boli sentige wadi tigama dola sebenikela ko ako ninkuyi abita mada wati muna ako minye Turki ka ofeno Erdogan ka jamana ako mami nintora akola bogari ma bakele kemenani bi kononton ani fla alago sebenikela ko ako ma munun jogina bori oye ma ba sheki keme duru ani bisaba ani saba ye ako oye Turki jamana ye ni dun bora ni nga tasiri Bashar ka jamana na ako ma mi fatura ye ma keme sheki ani tan ma mi jogina ye ma bafla ani keme saba ani tan ani duru ye sebenikela ko bori minye Siri jamana ye iba ye kafo ko klela ka yelama tuguni bori no shutari jotuguni minye ma keme ani ma binani ani wolonfla ye o tilla ka yetuguni ninga faraka ko be se ka yelama koyi sabu so bina ma munun kan bogari alibi u bela jele ma se ka domba min ko ni wugubali be sena bogari ka be bla minam kono oye alaka jadiye ko be na kumado kuna funi flani ye anye min bo mande info kono aka bi bolido mande info
baje batambu belajile hali ni yentega do ni sababu no kwa mako le rayon odo le rayon mami nga fasiriye ni oye modi e gande gaye odo modi ganega akoko mi onga dulanti lawo oluka la fasal ton jakulu ba munumbu kokoro mado no be terrain nu zavalala no be wel ko comité des sporteurs ni ya taka laje e ko dokente ka kalabanji agulo kala ayra lawa mi adama te e kulubali adama tumani kulubali ni ya ka ko taka laje adama tumani amado kola ko kera sababa ye ni ama adama tumani e kulubali ka tabulu laje aye jakulu mi nzigi singa ode tume wele ko congrès national des supporters des aigles du Mali dala tilalangwa mako senasam osigi furadama singa ibado ga hagnani anofemo ga hagna fmi ode ka wuli ka se anga jamana to kotiki bawma munum be kokanana nu nana kubina senga lafiya boke faso Mali ba kon nana obe wuli ka se abe wuli ka se uluma na ka dongelawye ka bo donya sade doni tegere obe mine afe bazango dolanti o kanube mamunu na ko wulila ka se uluma fu bulubu dufaje ni ya taka laje ni ngo nde membe sina adama tumani kulubali atala ka ga wale jugu atala ka dabla hakil nanjigi akoni akunya kumbo politiki tondo sabtokola wati dola mi ye san 2016 ka na joro yini e baye onyemanye abulo fona bole koy san 2017 e ko politiki ton ta anifla uluma franywanga yanfoila marakon nana ninga dana ta ninga daka wa mi ye community anifla ye o konnana o fona janjo o maja ala wani ya laje mi onga ministry koro dobe no ale tumbe onga fargolo nyina je kokuna no maître Jean-Claude Sidi Beye kata se mi mbe bibina no Musa aga atayere onga ministry mi no nyeshimbe fargolo nyina je koma e ko nunu mafla ukoni oye mai eku mamina ka do kazolawa ala na ka kalabanjiya na kan ngana mun abita warin ngana mun ka bo seti nunu nguna chogomina iba e kosa dai na onga na fulu batigi do na le sigiro bembe ko kanana akoni akun na me adenge oka anniversary la iba e ka fo mi adama te kulubali ana anofe mau o be ngana mun je kulubakile o wulla ni gata o segere doni tegere o begal kalabanjiya mizugu donglu dachwa mina o bo date on era ka dolanjilo ulu zengoro makanga dondo chogomina nu be tere sanvelala dolanji hukumu konnana o donde be keni na fulo batigi nu nyakoro to atigi ni to ko ni bila ijijare note adama te kulubali na ko ni lakodo anaka ngana mun jehulu ona wuli ni kasima kata na fulo tufanga buidu fa konnana bawu tabulo do babulo na zoro gogo strategy na ko ni o kebe e bulo bi du faje bawu mi na fulo yi abala ko denyini kata soro la hagil nanjigi adama te kulubali supporteru kanyama na keme ko jagulu ko onyama ya ta jagwa ko kaira taibi ko akunto onyama ya lagwe okumbe ta terena di no edolanti kena ko nai katasi ga bolonda laje ina foto be ta chugumina ga kosa ve ko ni supporteru de na kele o sena ibaye ka fo mi ye sena si samye ayo sigi singa kataso la jagulu folo mi no be no ina samye ni oye Union nationale des associations supporters du Mali des aigles du Mali anga mako ina sam oni sena samu tekele sena sam ode adama te kulubali tai ga mimbe no la ko dombe jamana nyamo be ode ina sami o ina samu nyama no ye Sulmani jaba taye uli sela ka ke o ma fasiri ke ba fe ko nyini nga dalagana ako ulu yere korofo imegwe wa ko mi ngana mu chama ye u yere u ya kokoro madu ba u ye a 70 ya fasiri ke bai ka fo adama te kulubali ngana mu madu bele jilengi janto iyere la na fulu tugu ni twatugu bele jilengi janto iyere la ba na ulla ga sima hagna te dore goy kasika na fulu dos ni ko obo idufa ko nana o fara bole goy ni ye adama te kulubali ka ku laje akembe ka tabulu jugu woro labe wati ni do na to ko nana mi ye fasiri ke bae ko kulu ya nyini ga goy wato be sika kuna funi ni ga adama ke jugu mina ka berekenye akana kenye fando lame mata fando lame akalenga uluga korofo kan soro eko amu ke chatri bolaiwa akala ku babali na ya chwa me journo ko nana anaka ba ko da uka wal manu do kasola kata soro la ale rani kasoro manja ko kala banji do ngana mu mado ate do kola ko benya fana ni ngwe zame na ya sama ga bo lero ko nana modi gadega aka fasiri bo trawre ala kan ci nyumana wari nonte kalabancia aba donya ta dugu sedenya wari kuna fonu tuma mbolo ko ni yo minen shanile wari wala nyuma do barka damo taka belaje le sigara foli anitanni wari sabu arajo barawo ye wari trawre minni dangro bay no chef d'escadron la sana tamba kita
wari an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn n'o ye commandant groupement territorial de la gendarmerie de Bamako a filɛ nin ye kan 1 kɔnɔ b'a kɔ b'a ɲɛ gendarmerie ɲɛmayaso Bamako n'a dafe commune o bɛɛ lajɛlen b'a bolo u bɛ baara mun na ko Ala ka ɲa u bolo o tɔrɔ de an bɛ Elhadji Mohamed Sako holding PDG ba 15 Zamogo commune de la an b'a n'a ka cɛdenw fo min ye foli ani tanu ni Elhadji Yusufu Aidara entreprise Yusufu Aidara ɲɛmaba don masigikaw fɛ Jolila marabolo la min ye chef d'entreprise n'o ye Dirisa Kulubali Nuwaro ale ka foli bɛ o kɔrɔ foli ani tanu ni wari an b'o ta ni ka honorable Eli Ejara Sigɛrɛ Kulukorokaw ka maire kɔrɔ ni député kɔrɔ wari an b'a fɔ a n'a ka entreprise baarakɛlaw min ye Falukaw fɛ Nara marabolo la min ye honorable Kisima Jariso Bozola Kisima Jariso an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn opérateur économique dɔ bɛ yen wari 3 ciseaux dɔ n'o ye le maestro grand Jawuso le cultivateur Badalabugu sigi kɔnɔ an b'a fɔ Jawusu création kɔnɔ a n'a ka cɛdenw radio Fafeke Jaramana bila marabolo la Zenda wale radio directeur du programme ya Blanche Dawu ka association dɛmɛtɔ président ba ye wari min ye karamɔgɔ Jibril Kulubali a kɛmɛ ka